Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ se aw ma nin ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ale dayɛlɛni a y'aw bisimila. An ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ni ale dayɛlɛna an ka bakuruba fɔlɔw la an bɛna fɛn min ye Mali ka championnat national n'o ye Ligue 1 Orange ale tile 8nan jaabiw b'an bolo kɔrɔ an bɛna olu da o tulo kan. N'an bɔr'o la an bɛna fɛn min ye an ka 2e division championnat o jaabiw fɛnɛ olu bɛ o dolantanw kan ka daminɛ. O dolantanw bɛna daminɛ an bɛna olu fɛnɛ da aw tulo kan. Fɛn min ye CAN ani an ka aigliw ka kunnafoniw olu bɛ an bolo kɔrɔ ani kunnafoni caman farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ diɲɛ kurukara kɔnɔ ninnu de bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun ye a da aw tulo kan cogo min na Ligue 1 Orange n'o ye an ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ olu ka tile 8nan jaabiw la fɛn min ye AS Black Star ale ye sebaya sɔrɔ ATS de Koro ka 1 ni Kanangolo. ISFAS ale ye sebaya sɔrɔ Club Olympique de Bamako ka o bana 1 ani Kanangolo. 11 créateurs ye sebaya ɲuman sɔrɔ a fɛ ka o bana 3 ni 1. Fɛn min US Buguba AS Bakarijan olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 0 ani 0. O kɔfɛ Binka FC ale ye sebaya sɔrɔ ASCO ka o bana 2 ani 0. Joliba AC ale ye sebaya sɔrɔ AS Police kan 1 ani Kanangolo. Fɛn min ye Real de Bamako ni Buguba olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2 ani 2. USCC Kita ale kun kan ka Stade Malien bisimila nka o dolantan bilalen don wagati wɛrɛw la ka sababuya kɛ Stade Malien ni wagati na ale bɛ ka jouer compétition africaine na. N'an bɔra yen an bɛna olu ka dugumamaw la n'o ye 2e division ye olu ka premier journée an b'a fɔ o fɛnɛ dolantanw olu bolodalen don. Africa Foot ni AS Lassa bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. AEM ale bɛ AS Guerrier bisimila. Fɛn min ye AS Pays-Bas ale ni Derby Academy bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. FC Gausu ni Kingi FC bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Tonnerre ale ni FC Jara bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Fɛn min ye ASB ni Asie FC bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. FC Craf ale ni Yelen Olympique bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. A bɛ kuncɛ LCBA ale ni CSB olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Ni jaabi bɔra ni dolantan ninnu na don n'a nataw kɔnɔ an bɛ n'o kunnafoniw da aw tulo kan. N'an bɔra yen dɔrɔn an bɛ taga fɛn min ye Coupe d'Afrique la n'o ye CAN 2024 n'ale kan ka kɛ Ivoirien fɛ yen nɔ an b'a da aw tulo kan k'a fɔ groupe kɔnɔna na groupe A la i bɛ Côte d'Ivoire sɔrɔ yen i bɛ Guinée équatoriale sɔrɔ i bɛ Guinée Bissau sɔrɔ i bɛ Nigeria sɔrɔ yen. Groupe B la sa fɛn min ye Cap Vert Égypte Ghana Mozambique. Groupe C i bɛ Cameroun Ghana Guinée fo ka se Sénégal olu bɛ yen. Groupe D la Algérie Angola Burkina Faso Mauritanie. Groupe E i bɛ Bamaliba Namibie Afrique du Sud Tunisie. Groupe F la RD Congo Maroc Tanzanie Zambie. I bɛ a jateminɛ ni équipe 24 bɛɛ nin wagati na fɛn fɛn ye dolantana 55 u ye olu tɔgɔ di CAF ma nka fo ka taga se janvier kalo tile 3 ma dolantana 23 ani dolantana 4 bɛ bila réserve la olu tɔgɔ kan ka se ka di définitivement tile 10 yani coup d'envoi wagatiw cɛ o de hukumu kɔnɔna na ni y'a jateminɛ ni Coupe d'Afrique ni yɛrɛ a bɛna kɛ Côte d'Ivoire dugu minnu kɔnɔ a bɛ daminɛ janvier kalo tile 13 ka taga kuncɛ février kalo tile 11 o dugu ninnu na sa fɛn min ye Abidjan Bouaké Korogo San Pedro ani Yamoussoukro a bɛna kɛ olu de la an bɛ jɛ ka dugawu kɛ fɛn min ye anw ka aigliw ala k'u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ. An bɛ to an ka aigliw ka kunnafoni na an b'a da aw tulo kan k'a fɔ nin wagati na labɛnw na bɛnnen don o de hukumu kɔnɔna na bi dolantana bɛ yen nɔ ni ale ye anw ka dolantana ye ni a tɔgɔ ye Alassane Pléa an b'a fɔ français don nka d'origine malien don ale yɛrɛ bangera ka bɛn fɛn min ye an b'a fɔ le 10 mars 1993 i bɛ a jateminɛ ɲɛfɛ dolantana don n'a bɛ fɔ a ma ko attaquant a bɛ ballon tan tɔ min na bi o ye Allemagne première division n'a tɔgɔ ye Borussia Mönchengladbach dolantana ni yɛrɛ a girinya n'o ye poids ye o ye 75 kilos ye a ka janya o ye 1m81 fo ka taga se dolantana ni yɛrɛ an b'a fɔ a ɲɛna kɔnɔnen don kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn min ye Mali ka équipe nationale fɛ n'o ye Alassane Pléa ye bɛɛ jigi b'a kan CAN na ni Ala ma baasi kɛ Alassane Pléa ale kan ka ye an ka aigliw fɛ. Hali bi an ka aigliw ka kunnafoni na fɛn min ye Sekou Koita an b'a da aw tulo kan k'a fɔ bana fiɲɛ bɔra a seginna ka na hali o don na Ligue des Champions a jouera f'a ye celu 1 sɔrɔ k'a don hali ni y'a sɔrɔ celu nin tilara ka bɔ a ma nin ye kunnafoni duman ye Sekou Koita ale fɛnɛ bɛna aigliw ka ɲɛfɛla fanga di a ma don n'a nataw la. Fransikaw fɛ yen sa
an b'a da o tulo kan an ka cɛden bɛ Monaco n'ale tɔgɔ ye Mohamed Kamara cɛmancɛ an b'a fɔ ale yɛrɛ bɔra u ka dolantan min tɛmɛna u ni Lyon cɛ sanga 69 cɛmancɛ ale touchera nka an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu kɛ a kana kɛ bana jugu ye sabula CAN wagati ale sera kaban. Angleterre Nottingham Forest ale ni Tottenham tun bɛ ɲɔgɔn na dolantan banna Tottenham fan fɛ 2-0 an ka cɛden n'o ye Yves Bissouma an b'a da o tulo kan k'a fɔ k'a ye carton rouge sɔrɔ nin dolantan na. Qatarkaw fɛ yen sa fɛn min ye olu ka championnat Emirates la fɛn min ye Al Sharjah ale ni Korfakan olu tun bɛ ɲɔgɔn na dolantan banna 4-1 an ka cɛden n'o ye Moussa Mariga ye ale ye doublé kɛ nin dolantan na o yɛrɛ bɛ bɛn fɛn min ye u ka journée 11 na wagatiw la. N'an bɔra an ka aigliw ka kunnafoniw na nin wagati na an bɛ taga Europe n'an tagara Europe an bɛna an da don fɛn min ye Ligue européenne des champions ale 8e de finale équipew dɔnna groupe A la sa n'o ye Pot A ye i bɛ tɔn minnu sɔrɔ yen nɔ n'olu kɛra premier u ka kulu la i bɛ Bayern, Borussia Dortmund, Arsenal, Manchester City, Real Madrid, Barcelone, Real Sociedad ani Atletico. Donc o b'a yira k'a fɔ Barça fɛn min ye Espagne olu ka équipe 4 olu bɛɛ qualifiélen don fɛn min ye 8e de finale la déjà. Fɛn min ye chapeau 2 la sa i bɛ PSV sɔrɔ yen nɔ i bɛ Inter sɔrɔ i bɛ Lazio sɔrɔ i bɛ Napoli sɔrɔ yen nɔ i bɛ FC Porto sɔrɔ yen nɔ RB Leipzig bɛ yen nɔ Copenhague ani PSV Eindhoven olu bɛ yen nɔ tɔn minnu kɛra tɔn sabananw ye sa ni olu kan ka taga Europa League barrage la i bɛ Galatasaray sɔrɔ yen Lens, Braga, Benfica, Feyenoord, Milan, Young Boys ani Shakhtar Donetsk. Nin kunnafoniw de bɛna kɛ k'aw ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kuncɛ bi an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni Ala ma baasi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛw ka se ka jaabiw di aw ma aw k'an bɛn.